de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kan so ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kan so ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛn o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplexi fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kan so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana so jɔ ko hami bɔ aw la bi marsi kalo tile 18 san 2022 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kanada Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi ka kunnafoni ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati selen ni a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi dɔgɔkun 2 de bɛ ani sungalo ale ni ɲɔgɔn cɛ sa sugu kɔnɔnaw kɔnɔna balofɛn olu sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ sungalo ale makɔnɔni ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye malo kilo 50 bɔra sa ale bɛ ka feere sugu kɔnɔnaw la nin wagati na sefa wari 3,500 la a dɔ fana bɛ ka feere sefa wari 5,000 ale ni 400 tulu bidon ale litiri 20 o bɛ ka feere sefa wari 4,000 ka taa se sefa wari 4,000 ani 600 ma fɛn min ye sukaro bɔra ye o bɛ ka feere sefa wari 4,000 ani 800 ka taa se sefa wari 5,000 ani 400 ma sannikɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn olu sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya ka sɔrɔ a yirala k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ma olu kelen don ka u ka datugana ko balofɛn kɔni tɛ o datugulu la a yirala jagokɛlaw la k'a fɔ k'u ka dɔ bɔ fɛn olu sɔngɔ la ko walima an ka jamana marabagaw ko olu ka u jɔ u jɔyɔrɔ la OMVS ale kɔni ye baarakɛminɛw ni ka ulu di kayikaw ka lapitanisoba min bɛ yen nɔ ni o ye Alifuseni Dawu ye baarakɛminɛ in yɛrɛ kɔni ale musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 78 na a baaraw bɛɛ kɛra marisi kalo tile 15 san 2022 cakɛyɔrɔ min ni a ɲɛsinen bɛ tajiko koɲɛw ma u y'a yira k'a fɔ ko kunu marisi kalo tile 17 san 2022 dɔ kɔni farala taji ale sɔngɔ taji min ni a bɛ fɔ ko essence ale litiri 1 o tun bɛ feere sefa wari 130 ani buruburu damadama sisan a bɛ ka feere sefa wari 150 ani dɔrɔmɛ 2 la fɛn min ye gasoil ye ale tun bɛ feere sefa wari 118 na sisan a bɛ ka feere sefa wari 150 ani dɔrɔmɛ 2 la kuma lasela olu y'a yira k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ de faralen don pétrole ale sɔngɔ kan k'a sababu tɛ an ka CEDEAO maaw ka sira datugu ye dɛ ko nka Ukraine kɛlɛ min bɛ ale jamana kɔnɔna la a sababu ye de diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen de bɛ nin gɛlɛya in ale kalama yɔrɔ tɔw la sa a bɛ ka feere sefa wari 80 ka taa se sefa wari 120 o ma u ka fɔla sa ko taji dɔ ka fara ale sɔngɔ kan olu yɛrɛ fɛla ko tɛ o ye ko nka a ka fara kan o ka fisa fana taji yɛrɛ ka dɛsɛ fintigilakaw ka état major général la ale kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ sɛbɛnfura min ni a y'a yira k'a fɔ marisi kalo tile 15 tɛmɛnen san 2022 u kɔni ye dankari karɔgɛrɛ dinɛ tigilama maa 10 bɔɲɔngo o la u ye u bolola marifaw ni ka o minɛ u la ka tila tugun ka u ka bolola telefɔniw ka olu bɛɛ minɛ u la
sɔrɔsi fanga olu kɔni ye RFI ale ni France 24 olu ka baara ni ka o ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔna la ni wagati na ka sababuya kɛ ko u kɔni ye kuma fɔ an ka finitigilakaw ma kuma min ni a daluya yɛrɛ tɛ u bolo u tilala tuguni kunnafonidisoba minnu bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ka taa se arajo fo ka taa se tele o ma kunnafonidila fan o fan u tilala tuguni ka bali kunnafonidilaw olu kan RFI ka taa se France 24 ma olu ka kunnafoni fosi u kana bila an ka kunnafoniso o kɔnɔna la. Bi juma marsi kalo tile 18 san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 4 o wagati tabakɔrɔkaw olu ka yɔrɔ la camion diton dɔ ale kɔni bɔtɔla Segu a bina a yɛrɛ ma a binnen sa maa fila kɔni olu jogina olu maa filaw jogina ambulance ale kɔnɔna ni maa fila ta teliyala ni ka taga ni u ye Gabriel Touré lapitaniso o la. O sirabakan kasara kelen hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ maa kelen o tayana maa fila olu sabakɔrɔ jogina a sirabakan kasara yɛrɛ kɛra marsi kalo tile 16 san 2022 a kɛra Nara sira la Nara ale bɛ Kulukoro mara la ni sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni a kɛra Kuala dugu donda yɛrɛ o la a kɛra sababu ye ni ka maa dɔw ka olu jogi maa minnu ni olu jogina olu ta tele la ni ka taa n'olu ye Kolokani lapitaniso o la nka ni wagati in na sirabakan kasara in ale yɛrɛ kuma dɔn fɔlɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la sa an bɛ taa Ukrainekaw ka jamana o kɔnɔna la bi juma marsi kalo tile 18 o ye Rusi ni Ukraine ka kɛlɛ tile 23 o ye a yirala ka fɔ Joe Biden n'ale l'Americain ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin Chinois ka jamana ɲɛmaa ma dɛmɛ fan min n'a bɛ ka ta ka ɲɛsin Moscou ma. Kibenkaw fe no u ka maa kɛmɛ ni maa 28 ne be minnu n'olu kɔni bɔra juillet kalo tile 11 ka taa se a tile 12 ma san 2021 sigida fila la n'o bɛ wele ko Avanna o maa ninnu kɔni sa u ɲangira san 6 ka taa se san 30 ka so o ma kunnafoniya yɛrɛ dira marsi kalo tile 16 u ka kirisu bomba o fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama tun bɛ an bolo kɔrɔ bi jumadɔ na ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ka hakɛto ɲinikaw fɛ ka sababu kɛ kunu flash ale ma se k'a lase aw ma o kun tɛ anw yɛrɛ ka laɲini nka baara n'a taabolo o de tun don k'a fɔ ɲɛna tuguni fana k'a fɔ an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondonlen don ni tunka lafiya ye tunka lafiya a nalen don an ka tungarankew olu lafiyali kama ka sababu kɛ i bɛ fɛ ka i sagonaso ka o jɔ i faso kɔnɔ n'o ye ba Maliba ye tunga lafiya ma olu wele dɔrɔn u bɛ so ɲuman ni ka o jɔ k'o d'i ma i ka tila k'i tɔgɔ sɛbɛn u ka tunga tɔntine ale la ka se ka i ka villa tile o sɔrɔ nɔgɔya ale ni damu o kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. E de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i ni kan so ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew olu kan musaka bɛ i bolo walima musaka tɛ i bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ e bolo i sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka i ni kan so ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛn o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplexi fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma i sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka i ni kan so ni ka o jɔ ba Maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tunkalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana ka na sojɔ ko hami bɔ aw la.